Ko 9h ni tafu bɛ ta la 10h ni tafu bɛ ta grand frère Dani ani cɛ min bɛ kɔfɛ ni cɛ ni clochard min bɛ kɔfɛ ni plainte ka tigɛ ni kama dɛ wallahi n'a tɛ Mali la plainte tigɛ ni kama dɛ a y'a wele bɔgɔ jeni kan ni ne ka mɔgɔ ɲɛnamaba de ye wallahi ni Mamu deni yɛrɛ mɔgɔ ɲɛnamaba de bɛ e de ye kuma fɛ ka min fɔ Mamu ma i m'a mɛn yan wallahi ni ka mɔgɔ ɲɛnamaba de ye a ka plainte bi préparation na de Dani ni ma deli ka hɛrɛ fɔ Mamu kungo la a bi bɔ ka Mamu gosi de Sadio ko yɛrɛ dama tɛ ne ta don a ye fɛn fɛn ye Mamu ɲɛna mɔgɔ jugu don sa mɔgɔ n'i ye maramba ye maramba kɛcogo maramba tɛ se ka jasa mɔgɔ ye o ani jinɛ ko don a jinɛ bi ɲɛ yɛlɛ boli ko ani maramba yɛrɛ ko jara mɔgɔ ye o damandaw na ale de bɛ jɔn bɛ jeliya la bi Mali kɔnɔ bi an bɛ heure min na bi ko mɔgɔ min bɛ maramba sanfɛ a tɛ yen ko tɛ fan bɛɛ a tɛ yen n'i ye ninnu ye o bɛ sigi dakolondenya na ka mɔgɔw fɛnkɛ yɛrɛ sur 3h du matin ne ka nin ka video ye ka video k'a kan tellement que a ye video ma ne tɔɔrɔ ka grand frère Dani de kuma fɛ dɛ ayi kuma tɛ k'a fɛ dɛ Arama plainte tigɛra ko u bɛ taa ka numéro de ɲini a bɛ taa wele c'est bon a ye mun fɔ Mamu taa ka page kan a y'a video ci ma to a y'a bila n'a joué a b'a lamɛn a ye jɔ n bɛ taa lamɛn na Dani bola comédien dɔ in fana Arama comédien dɔ in wule yo muso Arama muso ka yafa dari a ka video jigin ka yafa dari muso ni masa be se fanta ko ne an na ka yafa dali aya o y'a kungo le ye a b'a kɔrɔ o y'a ni kɔrɔmuso di jɛman ma wallahi hali dɔw tɛ se ka tɛmɛ fɛn na o ne dun bɛ n'ale cogo min ale t'a dɔn k'a fɔ k'a kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ yɛrɛ de b'a kɔrɔ o de bɛ k'a ka dossier bɛɛ ta ka di ne ma ale t'o kalama ne dun bɛ n'a ka dossier wallahi cɛ masanje ka di dugutigi ye sa a b'a dabila dɛ n'a m'a dabila ni nana ka dossier kɔnɔ Masanje yɛrɛ bɛna dɔ sɔrɔ a la Masanje tɛ dɔ sɔrɔ a la dɔ kana fɔ Masa i le madame Maraka kɛ kati gɛlɛya de b'i la i bɛna mun f'i ye madame Maraka Masanje tɛ dɔ fɔ Masanje ma de dossier in kɔnɔ Masanje ta b'a la de n'o tɛ ne m'a fɔ bɛ dɔ fɔ Masanje ma sa i tɛ n ka kuma lamɛn wa m'a fɔ n ko bɛ dɔ fɔ Masanje ma n ko dossier min bɛ ne bolo n bɛna traiter Masanje bɛna ta sɔrɔ o kosɔn n ko ma sɔn k'a traiter o de kosɔn ka dossier in to yen n bɛ kuma de ɲɛfɔli ɲɛna ne bɛ sɔn hali ni ne si dilan dalen don ne kun ne bɛ sɔn ka Masanje nɛnɛ o tuma fa de bɛ ne na non ne tɛ Masanje nɛnɛ dɛ walayi o kelen kɔni Arama e fana kan ka ne dɔn ni ne bɛ dɔ fɔ mɔgɔ min b'a bɛ fɛn fɛn ni ne dira k'o nɛnɛ ni la bɛ tɛgɛrɛ f'i kun la kana Masanje nɛnɛ kanto mango Masanje ta côté yɛrɛ ka bɔ yen e de la k'a ye réseau kan ko ne ye dɔ nɛnɛ a tigi bɛ maramba fɛ ne y'a nɛnɛ e y'a y'i ɲɛna fɔlɔ ne ko a ye mun fɔ a y'a ka video lajɛ a bɛ ka kuma min fɔ patron kɔnɔ a video bɛ joli bolo a fɔ ko dugulifanu ye yafa a video bɛ min Marakaw b'a la ko ye maninkaya dabila a bɛ di aw b'a kɔ di a ka yafa dari sura ne ye video kɛ ne ka dugu tarama a ka yafa dari hali n'a ye Masanje fari u ka groupe kan Masanje ni de ko k'a bɛ Mamu fɛ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an yɛrɛ ka foli b'i ye an ye ka foli minɛ a bɛ di bamuruda 2 wala basi na Maraka mala tan o yɛrɛ don Sigiri Solo ka champion ala ka dɛmɛ kɛ mina ɲɛ bɛ dɔra live kɔnɔ o kosɔn n ko vraiment n ka balan na n ko n bɛ don ka na bon comme fana ɲɛ bɛ live kɔnɔ madame n ko n bɛ don ka na aw fana ye affaire wɛrɛ ye tuguni i ni ce ni bara ye o ne yɛrɛ balimakɛ kɛba ne bɛ kɛba gulo la o bolo n ko n ko sunata nin man di dɛ o la n ko bɛ don ka na a man di dɛ ne yɛrɛ bɛ taa bamuruda 2 kɔnɔ parce que ale de bɛ kiiri tigɛ la ne y'a sogo ka di bamuruda 2 ye ne yɛrɛ bɛ taa ne taa y'a live kɔnɔ ni ko ye ala ta n ka teri ka taa ale y'a live le kɔnɔ yɛrɛ mais n bɛ taa ni n ka compte wɛrɛ le ok n'a faamu sisan i ka nin ko ɲuman bolo yan su na kɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ
dɔgɔrɛ tɛ dɛ a bɔla ka dɔ fɔ an ka jelimuso le ma ni marama bɛ ne cogo min na solo bɛ ne bolo ten ne bunahadamaden ni mɔgɔ ma s'i ma kana sa solo b'a bɛɛ bolo mais plainte yɛrɛ tigɛla kama ka ban a banna an bɛna a fɔ nin cɛ in n'i y'a sen fila da a bɛ dɔ fɔ ma siɲɛ fila a bɛ ɲini de la o a t'i da don a ka ɲuman na dɛ a b'i profiter i bɔra ka dɔ fɔ maa min ma dɔrɔn a bɛ t'i dabara don a la i bɛ sɔrɔ ale de bɛ lahara tile b'ale de bolo a to yen wa n ko wele a bɛ tila ka photo de bila a ɲɛfɛ ka kuma quoi o bɛɛ i ma droit d'image Rama o a ye Bamuruda 2 ɲininka n'a y'a numéro b'a bolo a y'a d'a ma a numéro b'an bolo yɛrɛ Rama a ka numéro tɛ ne bolo an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔ réseau kan dɔrɔn an bɛɛ bɛ liti kelen na n'o ye ka champion défend komi yɛrɛ b'a kalama a ka numéro yɛrɛ sɔrɔ la o y'a ka numéro a bɛ champion défend a bɛ taa ne y'a Mamu dɔgɔya pourquoi voilà i m'a ye champion ni Mamu ye fa kelen ba kelen yan oui i m'a ye ko tɛ sa mais an bɛna kuma kɛ duguma duguma kuma t'a la ko numéro le bɛ ɲinina k'a wele dɔrɔn a bɛ taa a ka numéro sɔrɔ la yɛrɛ Arama a ka numéro sɔrɔ la ok Dieu merci i t'a dɔn wa u bɛ bɔ ka kuma jugu fɔ dɔrɔn ko u bɛ video lajigi an bɛ yɔrɔ min na sa dugundifanu an ye tout terrain de sisan ni kiiri tɛ tigɛ yɛrɛ kɔni an tɛ foyi laisser passer bi i y'an ka jelimuso k'a bɛ ta c'est tout. madame Arama an ka poɲɛ ji ɲɛma jɔli na a tɛ ɲini ji ɲɛma jɔli fɔ in na ji ɲɛma jɔli Bamuruda 2 i tɛ jigi ba ni sigi mɛ i b'a fɔ ko e taara lahara la ou bien e de bɛ Mamu ni Ala cɛ a ye video fɔlɔ kɛ mun na e ma taa ladi k'a ka jigi ayi kana baga ni cɛ ma dɛ kana baga cɛ ma dɛ a ma ye Bamuruda 2 y'a ɲɛ mɔgɔ de ye Bamuruda 2 ele fana ka teri dɛ Arama ni Bamuruda 2 bɔra yen ko bɛ diɲɛ dɔ in bila cɛ dɔ in k'o fana ka numéro sɔrɔ bi ka ɲini ni mɔgɔ m'a ka numéro dɔn comédien jumɛn o ka numéro bɛ ne kun a y'a comédien jumɛn fɔlɔ wele kɔngɔ bɛ min na ni lagare comédien jumɛn a y'a bila tan dɔ ka numéro bɛ ne kun b'a ci Arama ma sisan o ta ɲɛnabɔra a bɛ ka mun ta fɔ o ta ye sini bɛɛ kɔngɔ bɛ min na ni lagare ok mais a bɛna t'a dɔn ko non o yɛrɛ de don a numéro bɛ ne kun kɛ k'a bila dɔn i bɛ caméra kolon den dɔw ye olu bɛɛ bɛ kuma Mamu kan caméra kolon den dɔw t'u profiter ka taa compte ni k'u dayɛlɛ ka taa Mamu dénigrer ko Facebook bɛɛ dala kan bɛ ninnu bolo Mamu kama c'est fini donc Bamuruda 2 yɛrɛ jigila o Arama comédien in bila sa comédien in bila wele Lomé ta fɔ sa ne ko k'i ka nin ta fɔ de a kana comédien bila fɔlɔ la a ye Lomé Rama wala ni lagare an ko bɛ nin de ma lagare jigila o ka taa numéro bila i kɔngɔ de bɛ nin na nin b'a ta kɛ comédien a bɛ Mamu tan de bilahi tiɲɛ dɔ wele ni kɔngɔ de bɛ nin na an k'a fɔ a ɲɛna a ka aw jugulifaniw fana filɛ nin ye wari t'aw ka côté fɛ o a k'a ye o de kosɔn u bɛ taa waritigiw kɔrɔ k'aw bɔ o y'a ɲɛnabɔra i taa wari ta k'a di mɔgɔ dɔw ma o tuma danga u b'a kɛ de walasa vi ka taa d'u ma dɔrɔn k'u ka page bɔ a to yen sa donc wari yɛrɛ a ka Mamu tɔgɔ bɔ a la o wari t'anw ka jelimuso bolo n'an ka jelimuso ye 3 étages jɔ hali kelen bɛ yen o tun bɛ live dɔ kɔnɔ sisan o fana kan ka taa parce que o ma ban vidéoman sɔrɔ la jango ka bi Rama Mamu ko kɔni décision kura de bɛ yen sisan de Rama kelen bɛ yen Mamu fana kan ka plainte don k'o tigi ma kɔnɔ parce que o tun bɛ bilemani banna a live la sisan bilemani banna ko kɔnɔ bɛ fɛ ka tafu ta voisinw la k'a b'a kɛ komi a bɛ comédie de la fo a bɛ jan k'i yɛlɛ fa b'a fɔ ko ni min bɛ Amérique ni k'olu ya jelimuso tɛ se plainte tigɛ la donc olu fana b'o ta don comédie de la ka Mamu i ka lɔ ale ka turu kelen kɛ Mamu kan Mamu ninnu nani ka bɔ fɛngɛ na an k'o laisser passer sisan
a tun bɛ bilenmani bana mais ale o papier b'a bolo a bɛna Mali la a bɛna maa min sɔrɔ a ɲɛ o voilà maa min ko bɛ ka nɛni bi bilenmani banna ka live kɔnɔ yɔrɔ a yɛlɛla o kɔnɔ n ka bila a bɛ fɛnkɛ kɔnɔ wele a b'a télécharger a bɛ n télécharger voilà a video ci ma wa ba ya a bila groupe kɔnɔ a kan ka se yɔrɔ kɔnɔ sisan kɔni a laisser passer tɛ yen tuguni voilà Arama i ne tɛ yen ni mɔgɔ maintenant ne tun bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɔ nin o bilenmani banna ko mamu ka fani min don ko mamu bɛna olu y'a denmisɛnninw cɛ ale ju nana réseau sanfɛ a denmisɛnninw tiɲɛna ne yɛrɛ gulon hali sisan bɔra k'a gulon tugun bilenmani banna ko di de ko mamu bɛna marakamuso ka guloli da ka su in na bari marakamuso ka guloli da ka su in na tulo b'a k'ale minɛ ini place ka yan k'ale bilenmani bɛɛ ban o vocali n'o bilenmani banna le ko ten yan o fɛn bɛɛ nana yɛrɛ sɔrɔ bilenmani banna kɔrɔ fimanba nana yan o yɛrɛ o ma mɔgɔ y'a éducation cɛ ma mun y'a o tuma na silamɛya tɛ kun wɛrɛ la ni Mali kɔnɔ n'olu b'u ye silamɛya ko tɛ ko ye maa mun de ye silamɛ ye sisan olu bɛɛ ye silamɛ ko de fɛ a kamura filɛ na a taara Mali la wuli ka taa wari taara mɔgɔ la munna an m'a minɛ k'a bɛ circuler donna ka dɔnkili la munna an m'a ma k'a wari minɛ a ma taa Mali la ou bien malien t'ale ya wallahi silamɛya bɛ Mali kelen de la silamɛya bɛ maamu de ka so silamɛya t'olu ka so ni maamu ye min kɛ ni maamu ye silamɛ o de bɛ fɔ jigi yɛrɛ de tigɛla nin ko nin na tan a kumakan yɛrɛ mɛrɛ a bɛ kɛ yo min awɔ tɔgɔ dɔ bɛ ka kuma ok allo awa dɔɔni salamu alaikum Arama ça va d'accord Arama ta wasu ko ma tana ci ma sa muna voile de kala me ede hawa ide boda na réseau sanfɛ nan kuma yan bari ka wo bila e ka lo ha ni ala bloquer ko mele bara mo ma no wallahi ja tala ya na Arama a tɔgɔ bloquer ko Arama ko bloquer wala yi sabari sa wala yi do wallahi bloquer ko mele bara mo ma wallahi bila tala ala mona be molo mona be molo yere bon Mariam ba wallahi birata ni ma ko do mo murudu ka be mona be na fa kwa wallahi birata hawa ko ne da tabali ki bodana réseau sanfɛ ko mu ka jungo ni etika ka murudu ki yɛrɛ faga wallahi ile masi ki yɛrɛ faga Mariam ba le bena wule nyachi ya ka numero tia hawa berebere ba ne ka ci fɛn ma mamu ka bulali bana hawa me be France ide buda nara réseau kanka ya wolo i buda a fini kali nga boro ko me malla yu mitanya na ko samun te malla no na faj mo la boro be wala ne wo na nyanga kere bi boro la do le tanya na ko na gare wole woro me malla yu mitanya na ko ayi sabari ayi jo ore do ayi sabari na kuma ke ayi jo ayi do tason be mo mena ayi jo cogo di yoro e filɛ ni kuma de ka di ne ko ne bara ko ne do ki ko ne bi kuma te wole nya bloquer ko te wallahi birata sambari no sula boy de to na sanse bloquer ko te sambari wallahi birata jene ide ba buda bamba pondi na ya jene wallahi birata la Arama ama fɔ ko nin sengi de o bɛ taa o ma bɔ wa awɔ a bɔra bobi ayi ta de bɛ min ko la ayi t'o fɔ ni ayi la tɛsi de t'o fɔ ni ayi t'o fɔ ni ayi lu sɔn bara jata ayi t'o fɔ ni ayi lu boda bilala ti t'o sanfɛ ya bɛɛ ɲɛ bila i ko bi boda dɔ i b'a ka lɔgɔbi aw bɛɛ ni su era ya iti so ni ba kote ya ti toilette ijo fa ijo fo ni kote ya su kote ya bobi rama ba
Foli côté alors donc aw tɛ foli la minɛ silamata u ye o la aw ni sun kana foli wala ne nani te unjo so be unjo so be ndibira be jigla sere mina ne wala ile sabari sa ile ta ile ko be kala yara ko ne de me do yara ko mane bobi e fene ka kuma di mo ko to make jama ka cha mo dinye ko ne fene ko keta fene mandi ko la da aye kuma adama to fene ka kuma be kono fal na kuma yi tani kuma taraste bien kuma fele aw ka tla ko kuma la folo ay bien kuma bobi ta kuma on yɛrɛ dimiya benela ne ka jɛnɛ sugudugo de la mais jɛnɛ de dimiya benela comment a bɛ se k'i sigi yani mana so na go be na ko amatiye awala kuma jɔ fɔlɔ aw ka tla aya to ta yo kuma amatiye allo Arama il faut la couper à Bogota pour ça de noter vous ne faut y aller loin là. Na be kuma tolere ate famu. Ne ba. Jeneta habite jiga ngolo de la ka grisi parce que kuma kelen de do. Non kati sigi walden kan ko ye sojo ko ya no tunga sojo ka ere kono ale sojo ka ba place no wa. Kuma ne ba o kuma ko la da kono bi wa abe kuma ko kelen di ama fu ikana. Asigi dembe na foko ni kabakurun ta ka da tori ne ko. Abina na foka arama al shina ay munna bi akon wana wala jati foi kana Jonathan ali pato tene awa ble ali jenes na go ke jenera ko yana ko ka etazi jo e madu sanka ibaba kono dole be fa ka awa ture asajo ko ate ninni kana me ai di sabana ni ba ni ba jenera je bere ba wala me wo boda wala atibala lo ko bidawo bire bara se bi ko ibara mo soro mo me ba sani mo bi wuro korota ni butuka gbere kuru ota kakaya ota kablalo ifi se inya te mene na te inya be de bi ko kaya ko mangi de fu waru be dona ka faraw ka bi boda chi si se no mode danga de ba be ki sera wuru ne mu be furu tu kana nini kefa ni ko nta bana bana bobu la bobu kuma daga majani kanga jigini ko kuma dili mai majani kanga jigini adabla sa ne mu tonto arama ame dola mi fo quoi sa lare mo dusu te agana jena mo sikina ay dusu bara to afara ko kan ni dabla ba yo dabla sa aw ba dabla dusu bole ne be ka kuma mais est-ce que be ni ya ko ni na movie o to ko shita de bugu ko ti o te takuru kumbo ko kana o to ko re photo ame nyogon na fin ni droni ame nyogon na fin droni no kana ninge jenere be ka nafiki ya ka be ka sajo ni ma ko be ka fe una kalima chemuso boraka ya adum boraka ya fadili ale be tla ka ti do aka ya voilà ko mune ka ma yuje ikana na rama isaba ndo mbamu fe kana ndo mfe kana yambola ko kana ne nike ne ra ka ilo masisi tamane ma isaba ndo na ne nike bo isaba tu isabari ijo isabari ndo na ne mo mi koma konte na ne nike ne na fusigira le di nyampere la sini mbele fusi me bakendara nafo ai bebe wani ai wanya ko ino wuje ma fara ko kana ne nike shine le se segera bo wele ilo to mo mi se mbara ta de la latifa yoro ata ko bale ba fe ka me funya o ne fana ba fe ibe nka ina me kwa isabari mo mu be mayamba kana ila atisi de to fo na ai se mbara Aïssa tu n'as ikana blin ai besi ya ne wole de ne la mo ne euro be le di donc on ne di tanga mo bon nor la ne te mari ente mari ale ile on ti male eti male ni o mo mala ni ti male e ka sarti maria
Ne la sari ye maya bon na sari be ne na ka wole te di ala ni kana fo ya ka kale reberli wa e ko ki reberli mara ka du mi jamana mun ja si ko ya se la ala to ingala ya ile le to sa wole do bo kursu fe tu masa doni gracias bonne ayo kuma kerengere si ayo kuma kerengere mo wala na kana je da ko kuma fo ya de amu ko shi tola ne yɛrɛ dabali b'a Arama ne ta ye min ye ne bɛ fɛ ka min fɔ ne ka MK na bamuso bila lu kɔnɔ ale bamuso bo kɛtɔ foto ta la mais an t'ale a kuma na min ka comédie kɛ Mamu kan mardi an k'o de ta an k'o global a kana video kɛ Mamu kan tuguni a k'a dabila Dani taara tericɛ la fɛn ɲini ka na a ma ye bere Dani bɛ taa kuma fɛ duguma de a bɛ taa kuma fɛ de a ka don kana taa kuma an na don kuma na fɛ a bɛ taa an na kuma na fɛ de mais est-ce que aw ɲɛ bɛ cɛ in da n'a ɲɛ la wali kungo faso kan mo mayamba ka fisa mo mu de bi ko da la mayamba la ba da la ka suru mani jara fetere kiri men ni be suru maramba kurana karalo ni tala kata maramba ne ma dala ni ka kawo ba mam tara na ko silame do mam bi ka taa maka do na ma do ke kay jama cɛ ka taa de abi profiter mɔgɔ ka bɔ k'u da don mam na do abi bona daburu de comme ale de ambe kuma sisi da ni ya blata ya bota ala ni muso mene wala ala kɔni bi de sara i je mara ka kɛ silama de ko itibe ka fi ala bi sara wala i ka ambla nya ba mi no ta ante jafa desan ne balma muso yo o yo la be ye mun fo tiɲɛ de don an kana ni kɛ de mɔgɔ kelen mun yɛrɛ dimiya bɛ ne la o de ye jɛnɛ ye e bɛ t'i sigi Mamu kama ne ba fana ma se k'o tɔgɔ bila kanu i bɛ tɛ jɛnɛ kuma bila dala yan ba muso ko ten a ma s'aw ka jelimuso ma i b'i wuli waliden kama ko dɔgɔya i n'a fɔ ko bɛ nasɔngɔ bɔ la ko ka du jɔ k'o d'a ba ma e ye du jɔ k'a di ba ma wa ne ba ale tɔgɔ to yen sa ale ta to yen ayiwa Arama ne bɛ fɛ an ka comédie dɔ in de Arama an k'o global ni ale ka nin jora nɔ a jora na foyi k'a la ale ta to yen ni minnu bɛ Mali la yan dɔrɔn olu ta ka ɲɛnabɔ ba in voilà minnu bɛ Mali la olu ta ka ɲɛnabɔ a ye plainte de kuma fɛ su fana mana na o fana bɛ ɲɛnabɔ nkɔmɔ lona me modi ka tɔ fɔla ya nkɔmɔ cɛ mi bɛ ye o di fana ni kaka because a ba sara o maka ɲana koro nkɔmɔ cɛ mi bɛ o di ko jabate nkɔmɔ cɛ ye joli a wele ka cɛ kɛ Samu k'a kɛ to sini a bɛna nouvelle duman caman mɛn a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ sa mɔgɔ bɛ se ni ma ɲinɛ ni cɛ in de tun tɛ to ka Mamu tan don ale fana i kɛra woloki walaka ye ni bilen kelen ma Mamu tan comme des fois ne tun b'a ye a b'a ka publicitéw kɛ ne fura dama ma tubi i filila ɲɛna la peut-être bɔlen de don ɲɔgɔn male ka Mamu ya publicité Arama bamuso yɛrɛ bɛ k'a bɛɛ ɲagami sun na non aw ye ne ma dɔn a sɔn jalen don tension montée de sun na a bɛ faamu sinon tuma dɔw la a b'a ɲɛnabɔ a b'a fɛsɛfɛsɛ a t'a ɲagami n'a bolo a bɛ ka tɔgɔ bila o de la non aw de ye ne perturbé dɛ ni mɔgɔ bɛ kuma aw bɛ kuma tigɛ n da la donc n b'aw lamɛn ma ye fɛn dɔ ye ni mi décharge kɛ n'i bɛ sa di ne di ma fana wele ba ta ayi ka ko n bɛna bila la i b'a lamɛn a ye micro datugu bi aw sujet tun bɛ mɔgɔ min kan an bɛna bila la i b'a lamɛn i bɛ to ta la n bɛna taa yan ka taa ɲini ne bɛ taa n da fura bila la n bana n na belebele ne ka balo da ina ne ka da ne ba biye dusu mama e ba biye ça fait e den de den ça va Mamadou Sila kan mene adalo
appelle au bras en vidéo ticket. Ne ba bashiti la kon. On peut faire ça va. La récolte. Kevin Jabi Kevin Danga e ba bieshi e ka danga be moni kanela Sadio Kouyaté est une faille de 1 il t'embaye de 2 il te alay il t'a tiré Sadio Kouyaté e bodine de te fouyi e ba bie fara e ta fi deni akane nini dabla musokoroba jugu musokoroba kunango mugo halakile Sadio Kouyaté e odi e dende wolo la ne kera bawye ne somo ye ne ke bawye kane bo sanfa dro ko bawduguma adane do kuma ikuma kamse je duro Sadio Kouyaté ko bi ba bie shifara bi ba bie jeli ba fara ne awad koti e bele jabi ça fait e deni e ka e ba bie fara le ne ka danga de 5 na ye do mo ide kera mu nya Ameriki nyamugo diani phobie glani doro doro fere e ba bie farale de binisi ke bene danga so yo de ba bie shi analo ko ne be yoromina ko ala kan ne kana hera soro sa yo kwete de ala kan de ne koroboro dindi de ne awaturi de bi ala ne wolo kan ne nye waje na so kwete ne ko alhamdulillah rabbil alamin sadu nete wonete toro neti toro don sa yo kwete Dibi ala kane awadane koroboro halaladi. Koroboro segebato niya belado. Ambe kalande ke kanta ni ka barake. Sadi iba bien ke ngara ba bien farali. Ibudi ngeti. Ibie woni erete bie oba de bie woni dende Sadio Kouyaté. Ete bie oba dende bie woni dendi. Tapote. Ikadanga iba konturuni demba biela. Idem ba bien na mamba ne ndabla ndo bi ba bien o fara bien o ni de Sadio Kouyaté o de ikaf ite agana tapote sanse bai ne rien te fouille pas para pom polo Sadio Kouyaté e o di ne ka galondela ne ka de ba bien do so mate ba bien mena udo so bako ile diglen bila passer ibo fait alishi do so bako ka ti fa yi bien bladala ba bien de iti ba bien mena ka bone kuna Mon est fitine un enfant de 28 ans. Il m'a dit maliden gourbenet de Nadane de Kumagam Seneba. Kotila. Abdul Yang Belebele kan menebe. Ne fa bashitila kon. Sadio Kouyaté. Kibele danga. Ika danga te foi nyeme. Pom pogolo de babi. Ete bio bade de bio ni de Sadio Kouyaté. Ika danga. Ate foi kende be awadinde be ala kane awaturi dane ko alhamdulillah rabbil alamin ni be ala foka barka da kan fani bafu aliu turanin ba aisha ta jagite mbu foka ala fo ika foi de be ala kane da nete toro do kuma enyentine na sa do woni ballo tuko kanje nga bonga janjele tashitene la Sadio Kouyaté ini nete kelenye Sadio Kouyaté ne ma furu flani saba ka ko worode ini nete kelende ti seigneur to batar no be ngule Allah ne wole ne ben tafo adada ma se ay no wole mo kala wal shidi Sadio Kouyaté inne te kelende ne ma furu kelenga koy ne ma flake ne ma furu worake e de furu worake iba die farla gabo sigila malien dembe ika kono sula ika sikuba ki ba epi balmawo aba dia kuna kadi segusuku bako nade abora doso bako ku seguba yi atra sigi doso ba atra sigi Kouyaté segu wera kungabo o ya ba die fara ale ka konyoso e de afina se ka porba arijana kakla ka fini base iri shiden complète tankala check la ki iba bie dale ka dadi ti iba bie la ki iba bie gen bie woni de Sadio Kouyaté e yodi ikadanga alte fu ikene awala ne adane dang se blinde ni magara ne lambi fara fo jinye bebi mene bilidi wone sardi imani ne Sadio Kouyaté ikundu golo me mo biki don ke ngare ba bia ne be ngaro la mali kono le babani wude ngaro yi kanga nde ngaro mbe siga kan jedu e ba bie di ngara ki na rien tati akwa même so ganza joli brigide ote ebolo
ide ba bien mu dale me doro bu fere la ki bene danga i ba bien do ki denyi ni odo e ka ni barika be daba bien faralina akume barika do ide na ki ke sen ka chateau do kana dima ba bien de allo mo de ala jugu sur internet ay ndaka ne de je do na bo ban bi ba bien ba arama da anga tanya je ko te bien ba bien ni le fait Penga bunga jambe injele mayile makan kulungulu kandu ibadi kono sadio kuyate ibadi ti na faire koko c'est bon nena bola za to manja ika fui ate fui to bo dula bansa ele bisika ibeka neni sadio kwa no de se mu ibeka papa ibeka neni ni magara ibeka le imagara ne dusukunde la sadio kuyate e demba bi sadio kuyate e kafsani ibeka ou bien comme ça ni ibeka musoi ou bien comme ça ni karme tineri ni jena so ko ya yoro bana mena bola gene I do fo profo ka tanya fe ga ajale ase dene wala awade kera adena so rola ifisa bele da die do no sado kuyate ngaraba bie oni de mi ba bie chiline éduqué pour ba bie chilimeli mbi blanc demain je viens die do no mbobo mbi ba bie fa ate ko de nini e ka job so ko no de sini ne voyager avion kele wona barka de ben netala imurate ne awa 2015 ka do ural er mara ko ko de imura ere ta chena de ka mo ba parcel ci ba biela 2015 ki ka bo idenga de muriki de muso jigna chine aniye ke boy ka niye en ne do na parcel buti ko ne tra ta parcel ci ko do zwa be ki ko na alopora e bo koy eni ne do na ko par ya parcel ci kakale shi ko jori biye ko na ka bonai e be so kuma sai ko de ne imurake en ne te kelende ne o kenin ngosiji e ba bie e mana alikaba inyela gininde inyebe fi batari de e de ministre ke de danga e o peut-être I bie ni nga dogo bie woni de e woni e bie woni de ke ni atefo ke na awala I blai ka pela kwa iti de wole ka kanga be de do no bi ba bie fara bie woni de e ba bie ma bo e ba bie woni de tete meninka je doro me bombi ba bioni fara ba tutu din ba bodinge din nya mo de mi o de se mo ka bonga ja ben kale ki ba bodinge dele kan rubata yi ba bodinge ko sa du ya te bele de ranti ko ne awari tatene na ku ne tainda bara da lempote sana mun ka dinda ba fo ni bele be kala bi ba biye fara e sa ko te miri e ta tasi election kuma e ba biye de bora kan ni jo maliona ko mo ka ta voter ibe ka alnima do ida ibe ka ite miri te tasi e de bora ki ba biye jo ele jo social ka Facebook ça fait comme mo ka voter ibe ka ki ibe ka fe e de mi ka ibe ka baneni e ba biye o ye mu fe o ye mu kamie o te ki mu ka na prezana ba biye de e bo ji bele e ina na kuma ko mo ka vote ibeka e dem ka ibeka fane ni ka bana ni je dumo abi I do fo profulu ko fe e bi ni jo ke na ba die dia kuma fane ni ne to so da bi ba die fare ka do ika ida ake barika do idala ika do ki iden ga chateau ni building jo adina sino iba die te na ngara ba die ika fu ya te fu ken na bele da te en na ko e ko ten na wa eni de obe molo ka oba bie tere duguma ko la na law tala jala nay obe molo ka oba bie tere duguma ko la ji be bawi mo ibe danga do mo ka ide mo mi obe shie mo mi ye jeli de wane horo ne koroboro inne ne be ante nyogon so on fada mana kuma temba ore ika duwo ika idanga te fu kanela yi ba bie di sadu krete yi ba bie ngara musu ba bie ori batari de danga de saraka de musu gorba ba bie furuko woro tasi yoro nyini yerla on ye dem sonu yede on ma jie manya dane do kuma kanise sadu krete me blam jana sogodo bi ko le je sais pas ko obina sagare fra dimashi jene awe saga faka auka ka ko sumela sumela bena gagner sagai malaria de jene
Aute mishi faga. Aye saga faga ko nyimi ko do aw ba bien no Soumaïla Magani. Ibini ba bien ko victoire jene be malfo ki ba bien terike e fana e ba e bio ni pasa e ba bio ni fe ne kumbora bio ba fe jene wallahi bile e kuntege danga dinta ni kani brésilien ba bien ta ko u sogoli ko la sa ni ka maquillage batar ni e de ni si han a de anye victoire sur jene mu baba e bile da kan tigi de ni bla baba Allah ta be bleja jene no de fi musa ni ki waso ni wale che bi waso ni furu chedi mais e ma fe yi furu chedi e ko arasa e ba bie ide ba bie ide la to de amal de munu jene e bina yi nyela sa e bina yi nyela e ba bie fara ni ka awake ta ba bie fara na ka furu nya mugo de saraka de ala jugu surante ren ni bla ya e puis mena okay bon mamso e ka famia sitange sisan mo kana awaturi ko arama awaturi ko kale ka umura leke kaka umura ke olu fara ko maramba tara imaye daw bola no kamalo ala jaka umura ke 2015 kaka umura ko kololo le baka ko pale bi demisenia de la mambe ajoute menaçant kale demisen ficini koko bebe nbalima odo ale ka muso ale ko 2015 ka fale ale ka bagalima oda mena muso ale be ka muso nen ko muso kumana ale ka mogo mi kanu muso kumana olema muso fana anu fana ni ka mogo mi kanu ko muso kumana olema donc va commencer à faire ça quoi ça va voilà non oui ça va voilà moi n'est comme mam krefe mo masro diana lu rele bolo sinon vraiment tu as la mo toro la dumaye ni mam ma réagi butum bebra toro wallahi kelen kan ka ke sama se ku kelele butum finalement a continuer parce que malien montana e kuma no fo ala barka du ko slama man chamalla ni islama ya ira malien na be jamane mune yake ube ka slando nye parce que ubalo banen fanen ne be bon moi même ko fanen banen kana ke kun bebe dabri alele dala donc on a fanen tisi ka banen fanen ne obla akata plenty porter afane malien de ne droit ya fanen bula ala droit réclamer mais moi aussi ni dimi me ka do mo la be sini be kinya be kaye uto ayi uto mais avec quel fana kedo no fana ali kedo fana be toni na lerin nati avec idia do la gine kayla maloko tato de porto ali fana be kana kreka dondon nyala video dando ya avec akuma mamu koka ala ere fana platika ka porter ali fana koka voilà ale fana platika ka ta fana ka koka normalement ko nsira ro mina butum ni ko ka ko fanen banen mo wala vraiment faut ay ko ke sama se ko kelele ça vient de confirmer le comédien là ça vient de confirmer le numéro il est confirmé la carré ko bana doni fana ko tato de porto ale fana ale Portugal ça vient de confirmer na Portugal i ka min fo kuma damne na mamu kan ko le ke wa kan ka sama se ko ta nyole ke wari bi boro sama se ku mona ma dola de na ma ko to male utana to islam ya ira nuna milu yo ka jele te sama se ku ta nyoko sama se ku ya afane ni ba be gre do abedala ali munu bi français dabaya la u be dutia mais avec dit parce que allez se ka ko peut-être mais fanu ti se ka ko be je sute keleni wallahi sama se ku yeche ba horodi abedala voilà donc on ne veut pas même pour le voilà sur jamana ko fe ni o be na fe chou ni sama se ku ta nyole ko la muna sara mo be akene ne ko ai aketo me kuma o dialo ke bimo te chanfe chanfo balia le ban segela noto nyabe koju kalo la malla cho mo be bankata bauluma o nyabe deni na dawla mi balan o be fa tout pour la rabaisser c'est tout ils veulent rabaisser la fille mais ils peuvent pas sinon nyaba la cho aklobena aklobena wale o nyaba la
Donc c'est un truc comme ça. Sinon là, sinon Anyamala Munka a Kodou Beke, vocal du Beke là, vocal du Willa, Konomako Willa, Mama Fala, foi. Comme on a vike. Aïe, Moto va vike, Yamrodo, Beoula, Benyana, Mamakala. Aluko Kalu est malmatoué. Aïe, comment Kolake. Faut furu ma Syria. Obe kanu villa. Comment te kelo là? Abani be ka na figo. Ka beta bramoma. C'est pas bien. Fais no beni ke mo kana ke. Hani fa ka conseil di idema ame bitre mina duen la banduma. Iba wo le bona le kaladi. Ni ko kibe den la jali krema bila maluya. Amai. Mo to kudo ke. Alaikum salam. Ay, kon basi. Arama aya fo joga ni to e kono dimulation ni limite en bilo to e kono dimulation. Seulement ils veulent tuer la fille là sinon. Madame ba fo ko tiens là. On lui met à faire le partage avec moi ni arama no. Mama ye malila mama bi malila. Arama à partir d'aujourd'hui ne bina tanda. Na ye mama ye malila. Na ye mama ye malila sikime. Magamana kanvola mamu manabu do kwa nimuraya black na ko plenty mam ti do ya mo shi feki ko malabli voilà wole mena ta vocaliste ma whatsapp fa ya manya firo chima plenty sababi a route shini sokoma dai die mo ye malla ayu kan nimuro chama ku ka video ta ka chama mu ni mamu che malla obitanya na bo tribunal la c'est tout. C'est ama plenty do fara bolo da ka sisa ubuna nuke udo alumunu bu profiter ku ke éclater ke bawi ayu be ka numéro chama oui comédien nous comédie terre ko ba la bosilali le plenty do be kama pour ka établa ko katusha c'est pas normal ko katusha oti nengene la kie na kuma mamu kan ko ya do comédie la ibe na soro ya anti jabide mais ye maliki tanaye quoi Katusha, oti nengene la, tu na comédie fara ibu. Awa tu le comédie mamu la bande la. Atakade awa tu le la o. Awa tu le te se ka sigi ka mamu nini. Parce que na awa tu le ka mamu nini. Aya jele muso lebe a répond à place là. Arama. C'est ça. Arama. Sadio Kouyaté ka vidéo que suit na koyi. Bon, akoni aga kuma eka abla laban taka kondo ka ibai ngoro ko nya abla ay mo non ka korole do ngai ka korole akodili kwa umura ko kuma ni be atu umura ko kuma ni la umura ko kuma ni no te ni kera harate eri kelembo ati te me eri kelembo tu korole umura ko kuma ya o julo ba ka panda nin kɛra su in na yɛrɛ de a ko k'a bɛna jigin ka bɔ tiktok yɛrɛ kan bon a kɔni ka kuma ninnu fɔ i b'a dɔ la a bɛ ka dɔ fɔ a ma yɛrɛ de o bɛɛ b'ale de bolo tafu ni tala la hɛrɛ tafu tɛ o a ma jigin ka wari Imana kuma ka di mais ni bɛ se k'a walawala o de ka di kuma awa tire ka réseau ka awa tire kama n'a jigin ka bɔ ça l'arrière ka fana ni ka la vidéo a fait il a 30 minutes avec Tato de Porto lui aussi parle sur maman Tato de Porto madame be plenty dɔrɔn de tigɛ Tato de Porto duguli fanu kana ale jaabi dɛ a bɛ taa Mali la o ye a y'a numéro b'a compte Facebook sanfɛ o maramba c'est malien na c'est la dɔrɔn o b'a wele k'a a y'a plenty photo caman malien ti a bɛ lajinɛ Rama malien tɛ dɛ lajinɛka de bɛ cɛ tɔgɔ ye lajinɛka tɛ dɛ malien de bɛ Tato de Porto ye malien de ye guinéen tɛ dɛ non lajinɛka non lajinɛka malien de ye sa malien de ayi sarama kana sɔsɔ sa c'est un guinéen mais mun ko sa olu yɛrɛ bɛ mɔgɔ sɔsɔ yɛrɛ ok Tato de Porto ye an bɛ sɔsɔ guinéen de don malien 100% de guinéen tɛ dɛ a bɛ kuma maninga le bɛ sinon guinéen tɛ dɛ Tato de Porto tɛ guinéen ye dɛ malien ni k'a sɔrɔ lajinɛka fɛnw de don a page Mali maninga le bɛ ala yɛrɛ a kuma na a b'a fɔ guinéen tɛ dɛ
Maramba bɛ plainte de tigɛ a kama dɔrɔn a banna ni k'a ye kuma na i b'a fɔ ko Guinéen de Guinéen tɛ dɛ Malien 100% de ye tato de Porto ye Malien de dɛ a ye mɔgɔ ni mɔgɔ min b'a kalama o bɛna sɛbɛn Malien de don Malien de don Guinéen tɛ a bɛ Mali ka kan de fɔ sinon don dɔ la ni laginɛka dɔw bilala ɲɔgɔn na u ko k'u a k'i wo k'i ni tato de Porto yɛrɛ Malien de don Guinéen tɛ dɛ a bɛ fɛngɛ de bɛ fɛngɛ est ce que kita k'ale tɛ tato de Porto ya Maningali Malien maninga de do Malien maningali be sinon Guinéen tɛ ali o mi maya ya bo o k'a fɔ ko a wulila k'a adressé k'ale Malien de ko mais ni ko ko Arama kɛ Arama ko Malien de y'ale tato mais tɛ bina bila nana ne k'a ye depuis eji waati a ye kuma na a b'a ma mu dénigré nin kɛ ko ni wolu nana ko ni wolu do ma a yi jo sanfɛ muso karabati ti mais a di wa o cɛ ma tanu très mais c'est k'ale kɔni k'a dɔn o muso banna o disa muso la dɔnna parce que o ye kamalen kɔrɔ le di kɛbɛrɛbɛrɛ le o di a k'a fɔ dɛrɛ a k'a fɔ de la live o bɛɛ kɔrɔ k'a suivi bi ma bila a mɛ bɛɛ le traitement mun kɔ i ti ne traitement kɔnɔ na i ɲa mɛ na ten depuis ma mun b'a na mun ka bɔ i mura la kɛ mɛ fini a y'a ma k'a ɲɛfɔ i b'a ɲɛ a b'a se dɔw ma a di o ma tanu ko o cɛ kɛbɛrɛbɛrɛ de ale kɔni k'a dɔn kamalen kɔrɔ le o di ketara k'a mɛn o di o ye tanu a di o ma tɛmɛsɛ fo ale mɔgɔ min di wa ka wa finkɛ d'a ma a ye o ma tɔ la depuis ma mun na mun awɔ a k'a fɔ dɛrɛ k'a fɔ a bɛ pɛrɛn ne tɛrɛ a ye sigi ni traitement kɔnɔna de ile awa belebele dangati mɛ ale nana a fɔra ko mamu k'a kɛ tan ale fɛn photo mo kuma ne photo mo ya ko ne ya ila la k'a kibaro k'a ko de bo ile ko k'i ka ni murala ile fakɛ sen torila de la mɔgɔw kan bisabila la o sen torila ka don o kala ale bila ale ka mɔgɔw tɔɔrɔ k'a b'a y'ale danga ye a mɛtɛ bɔla kɛnɛ ma ne ko ne ka jɛnɛ ka fɛn mun bila kɛnɛ ma nin bɔra dɔ jumɛn bon compte dɔ de bɛ o de bɛ bɔ ni a ka kisi ninnu caman ye dɛ mais compte tigiw k'a lɔn dɛ a bɛ ko dɔ bɔ bɛ o ka jugu dɛ jɔnni bɔra nin de bon fa wɔɔrɔ bɔlen don awɔ jɔnni bɔra nin de o le y'a bila an kun dɛ est ce que compte gɛrɛ de ma lɔra ma bɛ groupe kɔnɔ compte dɔ bɛ compte tigi ka muso tɔgɔ lɔn dɛ a y'a fɛn bɛɛ de bɔ musow bolo ne y'a ye groupe kɔnɔ ne yɛrɛ dabali banna o fana ni bɛɛ ko k'a ye kuma n'a ma an d'an dɛmɛ ko fa yɛrɛ bɛ ɲini ka don ale la quoi a bɛ kuma f'a kunkolo bɛ yɛrɛ o ninnu Chris Kanja de bɛna ninnu minɛ k'o to live kɔnɔ fa bɛ ɲini ka don a bɛ kuma f'a kunkolo bɛ ale ko k'a bɛna fa don ma min na mais ale bɛ sa ka sɔrɔ ma min fa ma wuli i b'a fɔ nɛrɛ Alzheimer wa a bɛ kuma f'a kunkolo bɛ yɛrɛ ne ko mɛ mun bana de bɛ nin na jɔnni bɔra n'a ka nin photo in ye tan jɔnni bɔra n'a ka nin photo in ye ko kotigi gɛrɛ kotigi gɛrɛ kotigi gɛrɛ tɛ dɛ kotigi gɛrɛ tɛ dɛ i t'a ɲɛɲini MK a kɔni bɛ kotigi gɛrɛ a page sanfɛ mais kotigi gɛrɛ m'a la c'est Mangaba qui a fait sortir Mangaba y'a fɔ de k'a ka vidéo dɔ b'ale bolo olu na Mangaba k'a fɔ Arama vidéo tɛ ne y'a ci ma cogo min na i bɛ se ka don ka sira compte dɔ bɛ a tigi ka commentaire bila sa a b'o kɔnɔ ne tɛ compte in tɔgɔ dɔn non ne y'a télécharger ci Arama ma i bɛ se ka don a kɔnɔ ka Allahu akbar ne y'a photo de ye mais n'a la ni vidéo de don ale yɛrɛ ta kɛla baara ye dɛ i y'a jɛ muso tɔgɔ ma fɔ a tɔgɔ ma wele ma bɛ baara kɔnɔ ale yɛrɛ yɔrɔ jumɛn de o kelen de b'a la hali sisan o y'a fantɔmu sigi Mamu ni Mani b'a kan i ka ye ko Mani b'a bɔ la ko ka vidéo kɛ ko parce que ko ni Mamu taara ko la Mamu bɛ wari sɔrɔ la ko Mamu bɛ dɔ di la Mani ba ma o y'a fantɔmu u ka jelikɛ muso de ye u ka cɛ ye muso de ye Mamu ya olu yɛrɛ jɔrɔ kun Mamu ka tali la muso ka min kɛ jeli miliyɔn kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ban n ka muso de la vidéo ye ko n'a taara a b'a tunu ma o fana ni o est-ce que o tɛ Mali la o fana min da fo bele ko k'a jaabi
ale Mali jelimuso Guinea ko kuma wulen olu yɛrɛ ye numéro 1 ya ko la mais kuma tɛ fɔlɔ ale fana bɛ sigi ko Guinea ni Guinea ko kuma bɛ fɔ ile kan ka mi Guinea ko kuma ne dabali bɛ ban olu la jelimuso ne dabaliya bana la Guinea ko kuma na dɛ Guinea ko kuma base ba lu jɔrɔ ni maramba tɛ ne yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛra dɛ ko n'a muso ba to yɛrɛ ka plainte wuli fanu bɛ ko kelen de ka ko ka ta kunu fɔ bi an ko u bɛ min fɔla mamma u ka bon n'a prévu ye k'a bila munna n'a photo banni sanzira n b'a sanze d'u ma n b'a jɛra a di ba non i ka sanze a ma mɛn ban peut-être o de b'a kɛ la voilà nin compte min filɛ duguma nin compte in fɛn bɛ nin kɔnɔ ma ko bɛ kɛ non ni ka a bɛna changer kɔfɛ a to yen a bɛna changer a b'a kɛ kabanan ko compte tɔgɔ yɛrɛ filɛ n ka nin kolo bɛɛ photo b'o compte nin kɔnɔ ye awɔ a bɛ nin ja o kolo fana tun ye takɔ bisani